aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don Ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la
a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. ngonga o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. sɛka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an cɛ. i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la. bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Basunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ. nin hutigɛ ma. Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. sitan sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé
agence de communication, presse écriture, presse audiovisuelle, minu, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Dans un quartier urbain animé, la vie suit son cours. Mais derrière chaque action se cache un choix entre vigilance et négligence. Fatou, ouvrière dans le BTP. Elle lance des travaux d'extension sans prévenir EDMSA. Résultat, un câble coupé et tout un quartier privé d'électricité. Fatou, c'est la négligence. Celle qui coûte cher à elle comme aux autres. Là-bas, voici Mamadou. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye juin kalo ale tile 2 ye bi ye san 2025 Kebajalo bɛ yan yaasa ka se ka a bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw k'a ye cogo min ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye jamanaden minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila. Sɔgɔmada in na an bɛna taa boli kɛ sikaw fɛ kunungo min ye Mali wolomasiri tabaw ye u ni bamanciwale kɛbaw kɛra ɲɔgɔn na kɛba kunungo ta ma nɔgɔya dɛ kunungo ta a kɛlɛ jara kaki walisa an ka cɛdenw b'u sen kan wulikajɔ la yaasa min ye boli kɛ si tile kɔnɔna na an nana a kibaruya bɛɛ lajɛlen tɔ di aw ma ɲɔrɔw ye kankura sɔrɔ wolomasiri tabaw minankura fana nana ka na ka di olu ma. Polisiw olu ka denmisɛnnin minnu bɛ kalan na u taara bɔ polisi direction na min ye Sikaso polisilakaw ye olu boloda fɛn dɔw kan n'o ye drogue ye ale ni legiliba fɛn dɔw Bamakɔ kɔnɔna na min ye tasuma ye ale kɔni ye tiɲɛni kɛ ani Bafulabekaw fɛ yen
bi sɔgɔmada in na denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko dɛfu ale bɛ daminɛ bi o bɛ kɛ o don fɔlɔ ye min mana na bɔ o kɔnɔna na n'o da o tulo kan seko ni dɔnko la sa Petit Gimba ko ale ye caciribɔla musow olu fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ sa min ye FC Fatumata Kulibali Maimuna Dumbuya olu bɛɛ lajɛlen min ye ba jɛnɛ ye ani Catherine k'olu kana ɲɔgɔlɔnbɔ kɛ seli dugusajɛ o baaraw olu labɛnnen don cogo min na Petit Gimba n'Ala sɔnna a ma an na dɔ fɔ ale ka o la Aminata Dramani nin kalo min sara sa ale tun ye o denba ye o baaraw kun cɛra ale yɛrɛ tɔgɔ la so la Vamara Berete tun bɛ yen nin kalo in denfa o ye Sheikh Amadu Tijani Sek ye Black Buddha ale de ye nin kalo denfa ye seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala an bɛ taa kɛba ale fan fɛ fɔlɔ. Keba diɲɛ fonctionnaire tɛ sa wa olu kɔni ka sɔrɔ de bɛ maaw ka degun na ka minɛnw ta ka marifaw ta a ko bi fɛn minnu filɛ nin anw dala nin ye n'o ye sini min ye ko fa t'a la ba t'a la ni faransi tɛ olu de bɛ k'a kɔkɔrɔma don a ye misaliw caman ta kow kɛcogo la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ ni ja min dalen don Mali Burkina Niger ɲɛ Abdramane Tchani a y'i da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ keba ko sigana t'a la koyi
ko maa si kana taa an ka degun yɔrɔ ɲini yɔrɔ wɛrɛ la koyi ko faransi kelen don jɛkulu minnu filɛ an dala nin ye ko n'u bɛ ala ko kuma fɔ k'a bɛ san 100,600 bɔ diinɛ donna anw ka jamanaw la yan'a ka se yɔrɔ dɔw la Mali Burkina Niger 100 siradala kɔni min ye 90 ye maaw tɛmɛnen don o kan min ye silamɛya ko la k'i bɛ mun silamɛya ta ka fɔ olu ye ko ninnu kɔni wuli kun yɛrɛ de min ye keba o ye k'an ka jamanaw ka sɔrɔw an ka jamanaw ka taaɲɛw an ka jamanaw ka yiriwalu k'olu bɛɛ lajɛlen sigi kɔfɛ ko ni maa min m'o faamu ko e bolo b'a bɛɛ jɛ Niger jamanakuntigi ko teriya kura jɛɲɔgɔnya kura min ye ko minnu bɛ senna bi ko maaw k'u ɲɛ yɛlɛ ko ka filɛli kɛ maa caman bɛ yen ko olu b'a fɔ ko min ye Mali jamana ye min ye Niger jamana ye k'u y'u kɔ don dɔ la ko k'u ɲɛsin dɔ ma ko bila kɔnɔ tɛ n dɔlen ye dɛ keba ko sabula min ye Mali jamana ye a bi ko lama tɛ ale bolo bɛ irisilakaw bolo n'i ye Mali tariku ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye irisilakaw olu ka fɛn caman bɛ yen o kɛra anw ka jamana kɔnɔ yan wa k'a fɔ ko nin tile laban in na walima nin waati laban in de la ko Mali ɲɛsin irisi ma wa ko maaw ka jamanaw ka tariku ɲini k'u dɔn maaw ka jamanaw ka ko ɲini k'u dɔn maramafɛn fɔlɔw kɛlɛkɛla fɔlɔw minan fɔlɔw sɔrɔ minnu tun bɛ kɛ ka yiriwali baaraw kɛ ko irisi y'o kɛ nin jamana ninnu kɔnɔ koyi teri kura tɛ maa min don a b'u dɔn fo k'u dɔn ala kari wa u ka minanw u b'olu dɔn fana ko min ye bamanciya ni jugawale kɛbaaw sigilen min filɛ na an dala nin ye k'an kana taa ɲini yɔrɔ jan fɛɛrɛ kelen min bɛ a la bi o ye ka wuli k'i cɛ siri yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ maa si tɛna i dɛmɛ ni yɛrɛ min cɛ siri sabula mɔgɔw nana cogo o cogo kɛlɛ fan dɔw bɛ yen jamanaw yɛrɛ kan ka bila u kunna k'u b'o kɛ ko wa ko kabini Niger Burkina Faso ni Mali y'u bolo di ɲɔgɔn ma diɲɛ bɛ ka jan de ɲini kuma bɛɛ k'u dafiri nin waati laban in na ko n'i ye bingaliw jateminɛ n'i ye yɔrɔw kɛcogo jateminɛ n'i y'a ye k'a fɔ taa ni ka seginw cayalen jɛkulu marafatigiw ni kura fiyɛlen don u la bi ko maa wɛrɛ tɛ dɛ maa minnu tun b'an fɛ yan olu de don wa olu de nana n'u ye olu de b'u balo olu de bɛ marifa d'u ma olu de b'u ka taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan keba ko hali n'i ye nanzaraw ka kunnafonidilaw ka kow ta k'o jateminɛ u bɛ kunnafoni di ni kuntilenna minnu ye u bɛ baara kɛ ni kuntilenna minnu ye u bɛ fɛn minnu sigi sen kan k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye ka se ka Mali ni Niger kɔ don ɲɔgɔn ma Abdramane Tchani ka kuma a bɛ maa hakili jigin waati min na an ka masakɛbaw tile tun bɛ an fɛ yan keba bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama cɛba ni babɛnba u kɔ donna ɲɔgɔn na cogo di sabula Alimami Samori ale kɛlen k'a dɔn k'a fɔ waati min na ko min ye nanzaraw ye u bɛna wuli k'u kunda Sikaso kan ale kɔni ye fɛɛrɛw tigɛ sen na sa yaasa cɛba n'a a balimakɛ n'o ye babɛnba ye olu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔɲɔgɔnkɔ in nana wolo min na bɛɛ y'o ye min ye segukaw fɛ yen El Hadj Umar Tar ale yɛrɛ Samori kelen u ye ja minnu d'ale ye ka taa n'a denkɛw ye ka taa min ye maramafɛn dilanw ni fɛnw yira olu la k'o bɛɛ lajɛlen ye janfan kelen de ye ka maaw ɲini k'u kɔ don ɲɔgɔn ma ka masakɛw kɔ don ɲɔgɔn ma ka jamanaw kɔ don ɲɔgɔn ma wa ko sisan ko min yɛrɛ ka jugu keba sisan k'u tɛ jamanaw ka gɛlɛya fɔli di maa wɛrɛ ma koyi i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ den min b'u fɛ yen dɛ u b'o de sugandi k'o ta o de ka kumaw fɔ o la olu t'i ye ko wa fana bi min ye terrorisiw ye u bɛ ɲinini de la u bɛ maa ta de la su ani tile k'o la maaw k'u hakili to u ka denbaraw la maaw k'u hakili to u ka denmisɛnninw na bɛɛ ka i janto i yɛrɛ la min ye armɛw ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw o kan ka taa sira minnu fɛ Abdramane Tchani ko k'o kɔni dantigɛlen don o dɔnnen don o de la k'u yɛrɛ saba jɛra n'a ye min ye Burkina Mali Niger ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bɛɛ fɛ yen bɛɛ bɛ se ka kɛlɛ kɛ i n'a fɔ i b'a kɛ cogo min na wa bɛɛ lajɛlen fana bɛ se fana ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka jɛ ka wulikajɔw k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ Abdramane Tchani ko keba ko ale tɛ siga a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ ale b'a fɔ n'a da camancɛ ye Mali gɛlɛya Burkina gɛlɛya Niger gɛlɛya a bɛɛ lajɛlen ju bɔra juba kelen de la bolodimi kelen filɛ nin ɲɔgɔn ma nin ye o tɛna se ka jɔ tuguni fɛɛrɛw de bɛna sigi don o don k'o ko in lataa ɲɛ ale bɛ min dɔn a bɛ min kalama kibaruya minnu b'a bolo a tɛna sɛgɛn u fɔli la sabula ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u t'a dabila k'a fɔ ko karisa bɔra ye ko o de don o tɛ san kalo 12 fo ka taa diɲɛ kɛ don min u bɛ to an bɛnali de la anw dun ka jamanaw kɔnɔ anw bɛ ko caman ta k'a kɛ maaw ye keba ninnu de bɛ fanga la bi karisaw de bɛ fanga la bi k'a sɔrɔ an kan ka jamana de lajɛ an ka jamana bɛ cogo di
an bɛ se ka mun kɛ an ka jamana ye an bɛ se ka mun sigi sen kan an yɛrɛ jamanadenw jɔyɔrɔ ye mun ye an ka fasoko la an k'o lajɛ fɛn caman bɛ yen ni kow ka gɛlɛn ɲɔgɔn jalaki o tɛ ɲɛ sɔrɔ an bɛ fɛɛrɛ de sigi sen kan yaasa an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Abdramane Chani a ye fɛn caman fɔ sabula a ka kuma kɛba ɛri 3 ani miniti 22 a y'o de kɛ kuma na a kɔni donna womisɛn caman fɛ janw bɛ se ka da cogo min hali Niger jamana yɛrɛ a ye degun minnu sɔrɔ ka kɛ ni Nigeria ye a y'i da don la jan min kun dara olu ɲɛ ka bɔ Benenkaw fɛ yen jan minnu bɛ ka da mɔgɔw ɲɛ wari minnu bɛ ka ɲini ka na don Mali la yan ko bi na u ka laɲini tɛ kelen fila ye ko ye kiba a kɛ kun ye dɔrɔn ni Niger ma se ka bi Mali ka se ka bi walima Burkina ka se ka bi sabula guwakulu sen 3 don kelen mana yigi yɔgɔ o y'u sago sɔrɔlen o dun na fo maaw k'a dɔn k'a fɔ bi jamanaw bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya tali min na fɛn mun ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka min laɲini o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ ko degun min bɛ an na sɔgɔmada in na nin ye an ka an donkan ye sabula min ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kɛba an da bɛna na se o ma sisan waleya min kɛra kunu Bolokesikaw fɛ yen an ye kibaruya sɔrɔ cogo min a n'an sera ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ a n'an ye maa minnu sɔrɔ a ko fanfɛla la ye an na tila sisan k'an da don la n'an bɔra bolomafara ale kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye général de division Umar Jara ye n'o ye baro kɛlɛtigi ye kunun ko ale ye kibaruyaw di kibaruya minnu yanni o cɛ maa caman tun ye an tulola sɔmi k'a yira k'a fɔ Mali wolomasiriw dagayɔrɔ min bɛ Bolokesikaw fɛ yen ko ta karilen don forobamugu la ye keba waleya in daminɛna cogo di maa minnu bɛ kɛnɛ kan olu ye min fɔ an ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u dagayɔrɔ min bɛ yen mugukan kɔni bɔra yɔrɔ 3 yɔrɔ 4 ɲɔgɔnna na ka ɲɛsin u ka kan ma min ye kɛlɛ in kɛba a gunna kosɛbɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen miniti 30 ye armée cɛdenw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ye kɛlɛ kɛ kɛba k'u ni di k'u se bɛɛ lajɛlen kɛ dɛmɛ yanni o kana pankurutigiw fɛ dugumamaw Bolokesi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na maa ninnu kɔni nana kana firi u ka cogo min a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ u kun ka se ka to o yɔrɔ kelen ninnu na min ye ja caman ye kibaruya caman bɛ ka di kɛba o tɛ Bolokesi ye degun caman bɛ ka yira o tɛ Bolokesi ye wa fɛn caman bɛ ka fɔ fana o tɛ Bolokesi ye nka min ye tiɲɛ ye kɛba kɛlɛ in gɛlɛyara a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara sɔrɔdasiw ye kɛlɛ kɛ f'u ni dan sabula waleya min tun bɛ sen na a bɛ komi i sigilen tɛ ni min ye mugu kan ka bɔ yɔrɔ 4 ka k'i ka kan kan kelen kelen minnu sera ka wuli k'u jɔ minnu sera ka baaraba kɛ a ko senfɛ minnu sera ka u fara ɲɔgɔn kan olu ye jagɛlɛya kɛ kosɛbɛ o de la chef d'état-major ka kuma kɔnɔna na a ko ko kɛlɛ in daminɛnen Douentza mara la min y'an ka cɛdenw ye maaw bilara ka u dɛmɛ ni pankuru ye min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ dugumana na u se ye mun ye u y'olu kɛ wolomasiri tabaw sera ka bamancɔrɛ ni juguwalekɛbaw ka moto caman tiɲɛ an'u ka mobili caman maa dɔw yɛrɛ bɛ yen fana olu tun bɛ sɛgɛsɛgɛli ni kimɛli la ye sabula kɛba fɛn dɔ bɛ yen f'an k'o fɔ mɔgɔw ye i bɛ terroriste ka photo fɛn fɛn ye i b'u ka ja fɛn fɛn ye k'u y'a ta yɔrɔ la mun b'a ta tuma dɔw la olu nakun ye ja in dɔrɔn de tali ye wa dɔw ni bɛ to a la ye fana u bɛ ja minnu ta u tɛ se ka bɔ nka u bɛ mun kɛ u bɛ taa ja ninnu de maamu ka ja wɛrɛw don a la yaasa ka se ka mɔgɔw hakili gosi ni a ye fo mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kuma na a ko ko u ye kimɛli kɛ ko nka ko ni ala sɔnna a ma kɛba k'u na tila ka na ko kana kibaruya wɛrɛ di Bolokesi kɛlɛ a gɛlɛyara an ka cɛdenw ma fo ka taa fɔ a gɛlɛyara nka min ye k'i jɔ ka kɛlɛ kɛ k'i cɛsiri k'i timinanja ka se ka jamana yɛrɛ kɔni bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ u y'o kɛ min bɛ bi sɔgɔmada in na
amo kibarew sɔrɔ fɔlɔ nka wolomasiri tabaw ka ɲɛma a yɛrɛ tun bɛ télévision na sɔrɔ keba n'o ye général de division Omar Barou Jara ye a ko k'a bɛ min ɲini jamanadenw fɛ a bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ u k'u jija k'u bolo di ɲɔgɔn ma min y'an ka sɔrɔdasiw ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u senkɔrɔma dondo bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka dɛmɛ ni dugawu ye cogo min bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ o waati tɛ sisan ye nin ɲɛna nin ma ɲɛ waati tɛ sisan ye senkɔrɔma dondoli min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o kɛ maaw ka o bila sen kan yaasa armée ale bɛ se ka dɛmɛ cogo min bulikɛsi kɛlɛ gansan tɛ bulikɛsi kɛlɛ a ma da k'a fɔ ko a banna pewu bulikɛsi kɛlɛ sɛgɛsɛgɛliw ni kimɛliw bɛ sen na yaasa a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ keba a b'an hakili jigin 2019 waatiw an ka sɔrɔdasiw tun bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ a b'a maa hakili jigin o ɲɔgɔnna de la wa min ye armée ye u wulilen don k'u jɔ han u ma da dɛ kɛlɛkɛ cɛfarinw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kɛlɛ gɛlɛyara kosɛbɛ nka u m'a to u k'u kɔ don yaasa ka se ka kɛlɛ in k'a ko ta ba la ni sɔɔni sera peut-être tile kɔnɔna na an nana ka na kibaruya jɔnjɔnw di hali ni journal R tɛ pour que kimɛli mun kɛra su kɔnɔ baara minnu kɛra ka se k'olu ɲɛfɔ jamanadenw ye nka min ye chef d'état-major ye ka taa se kɛlɛbolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma u bɛ min ɲini o ye dɛmɛ ye o ye seli ye o ye dugawudon ye yaasa min y'an ka kɛlɛkɛcɛw u k'a dɔn k'a fɔ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen b'u kɔ bi u b'u kɔ sini wa baara minnu bɛ senna fana ni ala sɔnna ma olu dɔw na fɔ maaw ɲɛna tile ale kɔnɔna na ka kɛ ni bulikɛsi kɛlɛ min daminɛna kunungo nɛgɛ kanɲɛ 5 waati miniti 30 ye fo kana se nin waati ma keba halisa mɔmɔliw ale ni wulikajɔw olu bɛ senna an bɛ taa ɲɔrɔdi sayɛlikaw fɛ yen min ye wolomasiri tabaw ye u ye kankura biriki fɔlɔ da ye diripa maaw olu ka cɛden min tun bɛ kɛnɛ kan o ye Ablaye Sako ye. Plus qu'une simple brique, c'est une graine protectrice qui vient de planter ici à Nioro du Sahel l'architecte de notre outil de défense. Une graine qui fera sa mue dans 12 mois en un camp ultramoderne bâti sur une superficie de 500 hectares. Une infrastructure qui aura comme locataire le 42e régiment d'éclairage et d'investigation. Des hommes dont les manœuvres offensives combinent le feu et le mouvement pour détruire des ennemis déterminés en les chassant des zones qu'ils occupent et en leur infligeant le plus de pertes possibles. Le 42e régiment d'éclairage et d'investigation est le fer de lance des unités de manœuvre de l'armée malienne. Et nous faisons des missions d'ouverture d'itinéraire, des missions de contact. Surtout, nous agissons dans des moments opportuns à travers les manœuvres d'opportunité, de débordement, et afin de pouvoir surprendre l'ennemi et basculer les rapports de force en faveur des forces amies. On comprend donc aisément l'enthousiasme de la population à travers cet accueil de belles factures réservé au ministre de la Défense et des anciens combattants et à sa délégation malgré le soleil et la chaleur. Nous ne sommes pas surpris de la pose de la première pierre du nouveau camp militaire de Nioro. Cela prouve à suffisance tout l'intérêt que porte le gouvernement en faveur du bien-être des populations de notre région. Monsieur le ministre de la Défense, Mesdames et Messieurs, la région de Nioro bénéficiaire direct de ce projet aussi important pour le Mali en général et notre nouvelle région en particulier. Cependant, permettez-moi, Monsieur le ministre, de dire que ce projet permettra d'améliorer les conditions de travail de nos braves FAMA dans la région de Nioro afin de relever les défis actuels auxquels notre pays tout entier fait face. En effet, les populations de Nioro veilleront sur les forces de défense et de sécurité du Mali et assurent leur disponibilité à accompagner les initiatives des autorités de la transition pour redonner au Mali sa paix d'antan. L'événement de ce matin a un caractère hautement symbolique, mais très stratégique pour notre pays en général et pour notre région en particulier. En effet, l'infrastructure moderne qui naîtra après le premier geste noble du général de corps d'armée contribuera sans nul doute à renforcer pleinement la sécurité nationale, mais aussi permettra de booster de façon évidente le développement socio-économique et culturel de notre région.
Le maillage territorial de la 11e région administrative se renforce progressivement. Avec ses 23 432 km² de superficie, Nioro du Sahel pourra compter sur ce nouvel dispositif sécuritaire une fois fini, en plus du camp de Djema qui est presque achevé. Le choix de Nioro, région frontalière avec la Mauritanie, ville carrefour à la croisée des chemins entre le Mali et la République islamique de Mauritanie, d'une part, le Mali et le Sénégal d'autre part, n'est pas fortuit. Le futur nouveau camp de Nioro du Sahel, d'une superficie de 500 hectares, dont les travaux s'étendront sur une durée de 1 an, sera conçu pour répondre aux standards modernes en matière d'accueil, de formation, de commandement et de préparation opérationnelle. Il offrira aux hommes et femmes du régiment d'éclairage et d'investigation un cadre adéquat pour servir avec efficacité, discipline et professionnalisme. La sécurisation des personnes et leurs biens sur l'ensemble du territoire est la priorité des autorités de la transition. Raison pour laquelle le chef suprême des armées, le général d'armée Assimi Goïta, met tout en œuvre pour bâtir une armée professionnelle bien outillée pour faire face à la guerre asymétrique. Ambe Folibla, Nyoroka Bella Jelena, président de la transition, Togola, son excellence, le général d'armée Assimi Goïta. Ale de anya Maria Somadena, Kangana. Ñoro kan birikiden foloda ka kila ka a fo ñoro kaw ñana aw be baara min na aw be dɛmɛ min na ale ɲɛ b'a la donc ni n sera ɲɔrɔya n ka o foli kaw la ka tila k'a ɲini aw fɛ hali bi an k'an jija an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana in dɛmɛ an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ nɔgɔman tɛ mɔgɔ caman de balo bɛ kɛlɛ in na jamana caman de ka intérêt bɛ kɛlɛ in na donc a banni ma nɔgɔya a siraw ka ca mais maliyɛnw an ka kɛ kelen ye an bɛ terroriste ko kɛlɛ de la an tɛ communauté ko kɛlɛ la communauté bɛɛ bɛ armée la fulaw bɛ armée la dɔgɔnɔw b'a la marakaw b'a la surakaw b'a la bɛɛ lajɛlen bɛ armée la donc an bɛ ka terroriste de kɛlɛ terroriste minnu ye marifa ta jamana kama mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ fili la n'u ye marifa ta jamana ka dayɛlɛnnen don hali bi an b'a ɲini u fɛ u ka marifa bila u kana an ka jɛ ka jamana in baara. N'an farala ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jugu si tɛ yen ko bɛ se Mali la n'an farala ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fura fosi t'a la Ala b'an dɛmɛ jamana in an bɛ se k'a bɔ nɔgɔ la an bɛ Ala deli mɔgɔ fɛn fɛn ni tora Maliko la n bɛ Ala deli Ala ka hinɛ olu la Ala k'an mɛn ka saraka b'u ye mɔgɔ fɛn fɛn banalen don n bɛ Ala deli kɛnɛya la Ala ka kɛnɛya d'u ma Ala ka lafiya d'u ma an ka mɔgɔ minnu bɛ bolo la an bɛ Ala deli Ala ka na n'u ɲuman ye ka na an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka baara kɛ a ye instruction di an da man teli ka s'a ma otage yɛrɛ ka sécurité kama mais a k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ ka kɛ wagati bɛɛ walasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka n'u ka denbaya la an ka jɛ ka jamana in baara ɲɔgɔn fɛ. Nin yɔrɔ in na an bɛ tasibila kɛ ka se finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔnna k'u joli di ka kɛlɛ kɛ walasa bi Mali bɛ se ka lafiya an bɛ Ala deli Ala ka kunkɔrɔta d'u ma Ala ka se d'u ma Ala ka na n'u ɲuman ye ka n'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan. La position de ce camp est stratégique. Si Nioro est une lumière qui éclaire le Sahel, cette future infrastructure militaire sera comme une couverture qui protège la région contre toute forme d'agression. Ce nouveau camp sera bâti. Nioro ka ɲɛmaaya bɛ maa min bolo Keba kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye lieutenant colonel Chaka Kumare cɛdenw u ye bonyamasegin
ma segi kɛ a ye sabula maa min don a y'a jeniyɔrɔ fin ko caman min yɛrɛ bi ni an ka sɔrɔsiw yɛrɛ caman bɛ ka o baara ɲɔgɔnna de kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. An ka taa Ɲoro du Sahel an ka sɔrɔsiw yɛrɛ ka kuma lamɛn u ka ɲɛmaa kan. Bon, an ka bamanankan na u ko fitiri wale ye kafiri ye ɲumandonbali fana ye fitiri wale ye mɔgɔ n'i ye mun kɛ I b'a waleya an y'a duguma mɔgɔ ye n'i ye ko terrain I ko k'a kunkolo de a y'a prévu yira ne la n dara la n y'a ye o ye ne sɔn ye donc ne y'a duguma mɔgɔ ye bi dans notre jargon militaire le subordonné ne peut pas noter son chef mais il a le plein droit d'apprécier ne ka appréciation na a fɔdon n bɛ ka fɔdon de makɔnɔ a fɔdon kɛra bi ye o kɛra ministre de la défense ye n'o fana an ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔba ye ka bonya d'a ɲɛkɔrɔ sɔrɔsi dan don il a montré les preuves on a fait des opérations ensemble. Bon n'i y'a ye n y'a fo depuis a nana an fɛ an b'a fɔ faama mana an fɛ mun ma tɛmɛ dɛ mais depuis nana an fɛ vraiment ni bonya don a ye bonya k'an ye ni dɔnniya don a y'an dɔn et puis an fana b'a dɔn. Et puis a b'a seko k'an ye baarakɛla don ni baarakɛla tɛ fila ye kɔni an ma ɲɔgɔnna baarakɛla an m'a sɔrɔ fɔlɔ Ɲoro y'an m'a sɔrɔ fɔlɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la ne an bɛɛ cɛ ye dɛ mais Kumare fana ye cɛ ye parce que mɔgɔ min bila ɲɛ ka kɛlɛ kɛ a bɛ tɔ da u yɛrɛ la ka bɔ an ye kɛlɛ fɛn fɛn kɛ yan nɔ n'an ye kɛlɛ gagné a yɛrɛ b'an tête an bɛ bɔ et puis an bɛ bɔ a b'a seko kɛ tuguni an tɔ b'an seko k'a nɔfɛ ten o de Kumare diya an yɛrɛw ye. Bon chef min filɛ nin ye k'a bi 2017 ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka kɛ surasi yɛrɛ c'est grâce à lui parce que a kɛlɛ ɲɔdɔn a sababu bɔra ale de la an opération caman kɛ ɲɔgɔn fɛ bon hali Ɲoro attaque nin fɛnɛ na ne n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a mɛn chef kɔmɔgɔ b'a la a b'a kɔmɔgɔ lamɛn bon a b'a sanfɛ mɔgɔw fɛnɛ lamɛn a tɛ mɔgɔ minimiser n'i y'a mɛn chef yɛrɛ fɛnɛ mɔgɔ ɲuman jogo ɲuman de ko don k'an y'a dɔn don min na fo ka se bi ma k'a bi 2017 ne n'a ka ɲɔgɔn dɔn fo ka se bi ma an opération fɛn fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ mana ci an bolo cogo o cogo a bɛ kɛlɛ dilan ka d'a ma donc o ye ne da la wa ne sɔnnen don a ye fɛnɛ. Ayiwa halisa ni sɔrɔsiw bɛ to ɲɔgɔn fɛ Keba sisan minɛn kura minnu nana dɔgɔkun in kɔnɔna na an ka jɛ an ka olu fana filɛ minnu donna Bamakɔ kɔnɔna na sibirido ale tilegan fɛ.
dan soro bale naw ma farar me mali la ko do sona ke to mo bolo nye wani mi de kabaya kero do kabaya kero de mali megiye iye na ma farar me mali la iye na ma farar mudigi solla wala na ma farar daga ndigilla iye na ma farar kisedigi solla wana ma farar me malela mogodege de dan toro bale na ma farar kisedigi solla ne bo fama ne moro wani mi de kabaya kero de mane megiye iye na ma fara mudigi solla wala na ma fara da morobala iye na ma fara da gandigilla iye na ma fara mindigidella iye na ma fara bamanangella iye na ma fara babajara la dosona ke solangolo ye na ma fara bamanangella malide unga dan soro bale na ma fara mindigidella iye na ma fara bamanangella iye na ma fara me malilla wala na ma fara mudigi solla iye na ma fara kisedigi solla godo sona ke tumu bolonye kabaya kero de mani megiye kona ma farar me malilla iye na ma fara mudigi solla kona ma fara dagandigilla wala na ma fara nanga madena godoso na keto mugolo ye na ma fara me malilla malide unga dan soro bale ama farar me malilla ne ko fama de moro wani mine kabaya garo de male megiye wana ma farar me malilla go mogo digi de dan soro bale na ma farar kisedigi solla ne ko fama ayiwa n'an segira ka na bamakɔ kɔnɔna na yan yanni sɔɔni cɛ kibaruya minnu bɛ bulukɛsi ka tila ka segin olu dɔw ka keba polisi ale direction générale kɔnɔna na sa maa minnu bɛ n'olu bɛ kalan na n'o o ye maa 34 ye
n'o ye promotion école état-major de sécurité olu taara polisi direction ba la sa a yɛrɛ k'a fɔ ko maa ninnu kɔni na muso 9 bɛ a la min ye officier ka bɔ jamana wɛrɛ la o mɔgɔ 4 bɛ a la 2 o bɛ bɔ Niger 2 bɛ bɔ Burkinakaw olu fɛ yen maa ninnu bisimilara polisi direction ba ale yɛrɛ kɔnɔna na min ye contrôleur principal Umar Dambele ale ye ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna sa baara min bɛ kɛ polisi kɔnɔna na baara bɛ kɛ cogo min na min ye polisi directeur ba yɛrɛ n'o ye contrôleur général de police Yusuf Kone ye a ye u ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen jaabi yaasa min ye nin dege kalanden ninnu u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na colonel Seku Dumbuya n'ale école d'état-major de force sécurité ye ale fana y'a ka waleɲuman dɔn kɛ u bisimila ko ɲuman na ani kuma minnu fɔr'u ye viti kuma in yɛrɛ kɔnɔna na sa n'o ye u ka taama yɛrɛ kɔnɔna na sa polisi direction yɛrɛ kɔni wo misɛn foyi tɛ wa don min kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ yaasa u bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na min ye polisi minnu fana bɛ baara kɛ passeport dilanyɔrɔ la olu ka baara kɛcogo u taara olu fana bɛɛ lajɛlen na ye passeport bɛ dilan cogo min fo ka taa se polisiw yɛrɛ kɔni bɛ sɛbɛn minnu di maaw ma n'u bɛ se ka taa dugu la n'a ye denw taw ani sɛbɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kɛ bugunatigɛ ka di mɔgɔw ma baara in kuncɛli la sa o kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ekɔliden ninnu ye u nisɔndiyara kosɛbɛ sabula u ye faamuyaliba kɛ polisi yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min o hukumu kelen kɔnɔna na sa an bɛ to polisiw ka gun kan ka taa Sikasokaw fɛ yen Keba Kucala ale sira la sa Sikaso polisi bɛ yen n'o ye 2e arrondissement maaw ye olu y'u bolo da Sikana mobili dɔ kan Sikana mobili kɔni kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ min ye commissaire de police Mohamed Jakite a n'a ka dankan n'o ye Abubakar C Kamara ye olu kɔni kalo tile 25 mai kalo tɛmɛnen tile 25 olu ye mobili dɔ kɔni sɛgɛsɛgɛ n'o ye Sikana duguta mobili dɔ ye drogue bɛ n'a fɔ ma ko Sikin ale ni Kisi kɔni u y'o biriki caman baden de sɔrɔ a kɔnɔna na waleya in fana senfɛ fana u y'a ye k'a fɔ ko u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ka mobili yɛrɛ larawulili bɛɛ lajɛlen kɛ u taara bɔ minɛn fana ka charbon bɔrɔ 8 o tun b'o kɔnɔ nka o charbon bɔrɔ 8 fana kɔnɔna na drogue kisɛ wɛrɛ fana kun bilalen don olu kɔnɔna na wari musaka bɛ taa se fo miliyɔn caman ma minɛn minnu minɛlen filɛ nin sa bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ k'i kunda Kucala de kan Sikanama ninnu minɛna Sikaso 2e arrondissement maaw fɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa maa min bɛ yɛrɛ n'o bugunatigɛ ye AD ye n'a si bɛ san 28 na ale ni Sikanama wɛrɛ o fana tun bɛ ko in na u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ sa ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni ɲininkaliw de kɛ u la min ye sɛgɛsɛgɛliw tɔ olu bɛ na to sen na sa yaasa ka se ka nin maa ninnu u ka wulikajɔ in an'u ka laɲini yɛrɛ tun ye min ye ka ɲɛsin nin minɛn ninnu ma u bɛna taa mun k'a la sa ka se k'o bɛɛ dɔn yan'u k'u latɛmɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Yusuf Kone k'a bɛ foli ni tanu ta ka se Sikaso polisilakaw ma Keba douane ɲɛma n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate ale tun bɛ an fanfɛ bolo ani faranfɛla camancɛ douane diɲɛsiriki naani douane bolofara min bɛ yen u ye danaya kurakuraya ka tuguni ka san kelen wɛrɛ fara a ka baara kan min ye Kinshasakaw fɛ yen sa lajɛba in tun bɛ ka kɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Amadou Konate yɛrɛ ye ale yɛrɛ bɛ o kɛnɛ kan yen jɛrɛ in a kɔni ko bɛɛ lajɛlen kun cɛli la sa kalataw de nana kɛ kalata in na sa douane mɔgɔw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye inspecteur général de douane Amadou Konate n'o ye Mali douane directeur général ye a ye baara min kɛ san kelen kɔnɔna na o b'a to u ka danaya kurakura kan a ka dɔ fara a ka baara kan hali bi n'Ala sɔnna a ma an ka kibaruya nataw la sa an nana ɲɛfɔliba kɛ mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ nin ko in na cogo min na denmisɛnnin 350 449 minnu bɛna taa ɲɔgɔn dan kɛ bi DEF la sa Keba olu kɔni tilanen don minnu bɛ Mali kɔ kan olu bɛ se mɔgɔ 233 ma olu kan ka ɲɔgɔn dan in kɛ yen DEF ale ye ɲɔgɔn dan ye kilasi 4 na o ɲɔgɔn dan don nka min ye maliden minnu bɛ yen n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ka taa nberakaw ka kan kɔnɔna na sa olu yɛrɛ sɛbɛnna na ye a la a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko candidat libre o ye 78 176 ye ɲɔgɔn dan ninnu kɔni a fɔra sa ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛra a bɛ se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na cogo min na min ye ɲɔgɔn dan sɛbɛnnima yɔrɔ ye Kebaw de daminɛlen filɛ nin ye hakili b'a la k'a fɔ nin y'a dɔgɔkun 2 ye min ye DEF denmisɛnnin minnu kan ka kɛ o tun bɛ seba piripiri la n'o ye éducation physique ye a yira sa k'a fɔ ko centre 1,842 o de bɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye maa minnu bɛ yen n'olu kan k'u kanbɔ n'u bɛ jamana wɛrɛw la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la nberakaw fɛ olu ye maa 233 ye a yira sa k'a fɔ ko min ye npogotigilakaw kɔni ye sa olu de ka ca ko in na kosɛbɛ olu ye 1,767 ye olu kɔni bɛ ɲɔgɔn dan in kɔnɔna na ɲɛmɔgɔw kɔni kan ka taa bi kalanso ninnu kɔnɔna na ɲɔgɔn dan yɔrɔ ninnu kɔnɔna na sa ka se ka taga baara lajɛ a bɛna kɛ cogo min na tile kɔnɔna na an na tila ka segin ka olu ɲɛfɔ maaw ye a kow daminɛna cogo min Keba an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan 30 mètres la
sapeur pompier maaw samedi kɔni wulada fɛ sa fitirimakɛ waati olu kɔni ye tasuma dɔ kɔni tarabaso ka se ka o lajɔ nka a y'a sɔrɔ tiɲɛni kɔni barika bonyana station fitinin dɔ de bɛ yen sa o kɛrɛfɛla la a yira sa k'a fɔ min ye taji kɔni feereyɔrɔ in ale de barala ka mɛnɛ mɔbili min tun b'a kɔnɔ sa o mɔbili fana k'o fana mɛnɛna maaw bolomina minnu tun bɛ yen n'o ye pisiw ye katakataniw ka taa se wotoroniw ma sa olu fɛn fɛn tun bɛ dalala la ka taa se pinɛ feereyɔrɔ ma olu bɛɛ lajɛlen jenina mɔbiliw ni moto dɔ fana tun bɛ a kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen taara tasuma fɛ maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye station ye maaw camancɛ la fɛɛrɛ ka ɲini a la kɛba komi 1 ta in o ye misali ye bi bɛɛ lajɛlen y'i fasa fili kaki nka o bɛɛ la o station tigi o bɛ ka jɔ tasuma wɛrɛ ka bɔ Kiɲɛnikoto min ye Bafula bɛ marabolo la sa tasuma kɔni o ye kungo tasuma ye ale wulila mɛkalo tile 30 a ye tiɲɛniba de kɛ baganw caman olu kɔni taara fɛn fɛn misiw ale ni sɛw olu caman baden jenina maa kɔni ni ma to a la sa nka min ye baganw kɔni o tiɲɛni barika bonyana dugudenw ni jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ka se ka nin tasuma ko in a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min kuma tɛ samiya ale donda min filɛ nin ye o samiya ko hukumu kɔnɔna na kɛba an bɛ taa Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen olu y'u ka samiya ji fɔlɔ sɔrɔ mɛkalo tile 30 u ka maa min bɛ sa n'o bɛ sɛnɛko kunna Ɲorodi Sahel a ko milimɛtiri 25 ji o de kɔni jiginna Ɲorodi Sahel kɔnɔna na o diyara sɛnɛkɛlaw ye kosɛbɛ wa a diyara dugudenw fana ye sabula funteni barika kun bonyanen don kosɛbɛ a kun taa se fo degré 45 ma Ɲorodi Sahel yɛrɛ dugu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ senna Gawokaw fɛ sabula bingalikɛla 3 bɛ yen olu kɔni cɛ 2 ani muso 1 u bɛ yaala moto de sanfɛ sa n'u y'i sigilen kɛba u bɛ bi ka ko i b'a fɔ k'i ka orange money i k'a bɛɛ kɛ olu kun min ye kin min bɛ Gawokaw fɛ n'o ye Jidarakaw ye olu de ko k'u ti jɛn ni o ye siganama ninnu na sa olu kɔni sɔmina kelen na u y'o ɲɛfɔ sabula maaw ka orange money n'u ka mobile money kɔni kɔnɔna tun bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ ka na jɔ ni marifa ye kunna k'a fɔ k'i k'a yɛlɛma o kun ko fɛɛrɛ kan ka ɲini o la sa min ye maa siganama kelen min yera ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa tɔ 2 olu bɛ se ka lakodɔn cogo min na dugudenw bɛ se ka lafiya. Bagan caman o de sɔnna an sɔngokaw fɛ jɛkulu marafatigiw fɛ k'i na sa k'i min n'o ye Tizi Mizi ye nin kalo in tubabukalo salen tile 31 dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko maa ninnu kɔni bɛna u b'u jɔ de ka mugu ci kaki n'u ye mugu ci daminɛ a tɛ ban u bɛ sɔrɔ ka baganw olu fara ɲɔgɔn kan nka kamalen dɔ bɛ yen ale ma sɔn a ka laya ka taa dɛ kɛba ale y'i fasa ja dɛ n'u bɛ mugu ci ale la u k'a ci ale ka laya kɔni u ma se ka taa n'o ye nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn maa ninnu u taara sira minnu fɛ n'an bɔr'o la sa an bɛ taa e fan fɛ seko ani dɔnko kɛnɛ an bɛ na o sigi. Beka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲinan kɛra an ka sanni. Seko ani dɔnko mɛkalo ale denbajala tun bɛ maa min bolo o ye Aminata Dramane Traoré ye. Seko ni dɔnko minisiriya ale y'o kɛ an ka jamana kɔnɔ Alpha Umaru Konare ka waati la maa ma falen min don a cɛsirilen don kosɛbɛ Seko ni dɔnko la Amadu Ampateba tɔgɔla so min bɛ a yɛrɛ fɛ sigira 2nan na sa lajɛkɛla ye min ye a ka denbajala o kuncɛli kalanw o n'a a barosigi in kɛnɛ ka sa a tun bɛ tali kɛ cɛɲaminɛw na bɛɛ ni kelenya o sinsinni yiriwali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun ɲɛmaya bɛ minisiri Mamu Dafe yɛrɛ bolo UNESCO mɔgɔw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye sigida 2nan ale kintigiw bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen maire ani Seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan ye Famara Berete ale ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Mali siniɲɛsigi kɔnɔna la mara an danbew lapasali fo ka taa se bɛn ni keleya sinsin cogo ani sigida lasaniyali o bɛ se ka sabati cogo di Mali siniɲɛsigi tabaw fɛ ni o ye sifinnakaw ye o de kɛra nin kɛnɛba in kuma kun ye kɛnɛ mun n'o bɛ tali kɛ san 2025 Seko ni dɔnko san mɛkalo kuncɛli baaraw mɛkalo mun n'a denbaya mana tara k'a sigi Dr Aminata Dramane Traoré kɔrɔ jamana dɔnko ni seko tigilamɔgɔba wa ni kumako in bɛ don a yɛrɛ ka wulikajɔba dɔ kɔnɔ
o ye mara ni sanuya ni bɛnsɛya sinsinlen an ka sigidaw kɔnɔ. seko ni dɔn ko n'an bɛ se ka min kɛ maliko la ka san kelen d'a ma an k'o ɲɛ yira mɔgɔw la donc ala y'a kɛ Fatima an denmuso y'a fɔ cogo min u y'a ɲɛna anw kelen kelenw a kalo 12 in kɔnɔ ka anw ta ka a yamaruya an ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔn ya yɛlɛma jumɛn bɛ se ka don maliko la n'an ko mali kura n'an ko AES mali bɛ se ka visage kura jumɛn de ta jɛya sanuya ani bɛn sigidaw la o bɛ se ka sɔrɔ cogo di n'an ma ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye ne ko n yɛrɛ kɔnɔ o de la sa n ko artistes ni intellectuels jɔyɔrɔba de bɛ na parce que souvent an ni faamaw u b'an wele mais fɛn caman bɛ yen an bɛ se k'an seko kɛ fɛn caman na mais anw de kan ka initiative fɛnɛ ta k'a yira k'a fɔ anw jɔyɔrɔ ye nin an bɛ se ka nin kɛ ne ko n k'an bɛ se ka yɛlɛmaba de don kow la parce que ne ɲɛ tɛ foyi de la an ka quartier ninnu kɔnɔ n'an bɛ se ka dɛsɛ min na an ma foyi kɛ Misira yan nɔ ni min ɲɔgɔn tɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔw la an ka matériaux locaux la min ka gɛlɛn dɔrɔn volonté ka dusu don an yɛrɛ de kɔnɔ k'a fɔ n b'a fɔ tuma caman n'a fɔra mɔgɔ ma dɔrɔn k'i nɔgɔlen o y'i nɛni de an b'an pari yɛlɛma donna kow la an ye mali kura ko daminɛ cɛ kunda n'i taara sigi CICB kɔnɔ bi an ka cɛw bɛɛ parilen don chapeau ɲumanbaw bɛ bɛɛ kunna glodiman ɲumanw b'an bɛɛ kan an bɛɛ parilen don fini kunda kɔni effort bɛɛ kɛra mais anw bɛ se k'an pari cogo di k'an sigi nɔgɔ la ni seli kɛra tan ni nɔ ni mɔgɔw ye sagaw ni misiw faga n'i ye mɔgɔw parilen denmisɛnninw bɛɛ parilen bɛɛ ja parili dan don mais mɔgɔw bɛ se k'i sigi nɔgɔ la cogo cogo ne ma se ka nin faamu Bamako tun tɛ tan Bamako man ka kɛ tan Bamako bɛ se ka bɔ nin cogoya in na. An ka jamana seko ni dɔnko minisiri ale mun y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa se nin kɛnɛ in kan a yɛrɛ k'a nisɔndiyara bawo ko nin hakilina ɲuman in bɛ jamana ɲɛmaayaso ka wulikajɔ de sɛbɛntiya o mun bɛ bɛn ni keleya sifinnakaw ka mara sanuya ni bɛsɛya fo ka taa se an ka sigidaw ɲɛtaa baaraw ma. An bɛ hukumu min kɔnɔ bi centre Ampateba la an bɛ année de la culture hukumu de kɔnɔ. Année de la culture ale ye hakilila ye an ka jamanakuntigi 31 décembre la n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye an ka bonya n'an ka fili b'a yɔrɔ a y'a laɲini ko ka san 2025 kɛ seko ni dɔnko san ye an k'a lajɛ k'an ka kɔrɔlenw don ba la ko pour que cogo min na an ka taabolo kɔrɔ minnu tun y'an ka lamɔ sabati an fɛ yen o bɛ se ka kɛ kura ye ka mali kura taasenw don an ka denmisɛnninw kɔrɔ o hukumu kɔnɔ an ye baara boloda n'an ka ma programme année de la culture donc an ye hakili jagabɔ kɛ an ko baara fɔlɔ an bɛ kalo o kalo an bɛ an ka maaba dɔ sugandi min ye baarabaw kɛ jamana kɔnɔ ni jamana dossier dɔ de don donc art hukumu kɔnɔ ou bien dɔnniya hukumu kɔnɔ ou bien sɛbɛnni ni gafeko hukumu kɔnɔ donc nin ye a sabanan ye an nana bi nka bɛna an balimamuso n'an ba n'o ye Aminata Dramani ye an ka bɛna ale fo k'ale ka baara kelenw waleya sɛbɛntiya ka n'a fo a ka jija la faso ye bɛɛ b'a dɔn Aminata Dramani min ye Mali kɔnɔ a ye kobaw kɛ jamana kanu b'a la donc hali bi a bɛ Misira sigida ɲɛmɔgɔya la donc n'an ye mari ninnu sugandi o hukumu kɔnɔ kalo o kalo u bɛ conférence la boloda u yɛrɛ ka baara taabolow la cogo min na u bɛ se ka dɛmɛ kɛ jamanakuntigi ka nin hakilinaw dɛmɛ cogo min na donc Aminata y'an wele bi ka hakilina damadɔ boloda a nan'o de yira n na k'a ka jɛɲɔgɔn fɛn bɛɛ Misira sigida la olu bɛɛ bɛ yan bi ani ɲɛmɔgɔw caman bɛ yan ani Mali artiste n'a dɔnniba caman bɛ kɛnɛ kan bi pour que an ka hakili falen kɛ cogo min na dɔnniya minnu bɛ yen taabolo caman bɛ yen n'i y'a fɔ ko Mali kura n'i ko ko culture de la paix jamana bɛ se ka suma cogo di jamana bɛ se ka sabati cogo di dɔnniya bɛ se ka sabati cogo di an bɛ se ka k'an yɛrɛ cogo di an bɛ se ka hɔrɔnya bɛ se ka sabati cogo di yɛrɛdɔn bɛ se ka sabati cogo di an ka sigida la donc je crois que an bɛ y'a sɛbɛn ka don caman kɔnɔ mais bi a ye hakilina kura dɔw sɔrɔ an bɛna baara kɛ n'u ye yanni san bɛ taa ban pour que n'a fɔra ko développement local sigida ɲɛta donc sigida ɲɛta ko de don jamanakuntigi ka hakilina la hakilina kumaba dɔw fana y'o ye sigida ɲɛta sigida bɛ se ka ɲɛnamaya cogo di sigida bɛ se ka taa ɲɛ cogo di
sigida a kɛra commune yo a kɛra région yo a kɛra cercle yo. Donc je crois que an yɛrɛ min na bi misira kɔnɔ ani an ye baara minnu damina ani hakilina kura minnu b'a la o bɛna kɛ sababu ye ka jamanakuntigi dɛmɛ a ka nin baara in ni hakilina in na kosɛbɛ. An ma yɔrɔ la k'a fɔ ni hakili falen kɛnɛ in kan sigida filanan dugutigilakaw délégation spéciale mairie cɛ muso denmisɛn maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra ka fara sigida wɛrɛw kan yaasa ka se ka taa u nin don nin jalajaba in na ka sababu kɛ a kumakun nafa ye sigida hakaja jamana yiriwali siraw fɛ. K'a fɔ ko sur le plan local, la dimension locale, ka culture, paix, esthétique, paix et réconciliation u ka se ka don ba la cogo min na Mali kɔnɔ ja ka commune yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na. Donc o commune kɔnɔna la an k'an ka culture an ka danbe an ka taabolo kɔrɔ k'an kana ɲinɛ olu kɔ. Fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o ye den lamɔko ɲuman ye an kana ɲinɛ olu kɔ. An ka sigida olu lakanani olu saniyali ko an kana ɲinɛ o kɔ. Maaw bɛ se ka don ka bɔ cɛfɔ ni kanbɛn ka kɛ kelen cogo min na denmisɛnninw ka dɔrɔku ta an'u ka bɛnbaliya u bɛ se ka ban an ka sigida kɔnɔna la cogo min na. An ka wulikajɔ kɛ an ka sigida la kana sabula n'a fɔra ko maa min k'i nɔgɔlen don ale yɛrɛ b'a fɔ an ba k'a lase la a bɛ n'a fɔ ko a bɛ fɔ ko nɛni de don k'a lase i ma. Donc jɛya o ka kɛ an taabolo su ani tile mɔgɔ tɛ ale fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wulikajɔ min b'a bolo jɛya ko kan. Ne yɛrɛ bɛ maire jɔyɔrɔ la bi ka kɛɲɛ ni assainissement ni environnement ni cadre de vie nin ka kɛ misali ɲuman ye misali min n'a bɛ daminɛ commune 2 la an ka bɛsɛya n'an ka jɛya an ka bɛn ani an ka kelenya an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ni sigiba in de bɛ mɛkalo baaraw kun cɛ san 2025 in seko san kadara kɔnɔna la denba yɛrɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔw n'u ka laɲini ye ka se ka ja ɲumanw bɔ filimu minnu a bɛ maaw bilasira ka hakilina ɲuman di kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinnakaw ma sigida lakana cogo mara kɛ cogo cɛfɔ ni kanbɛn fo ka taa se ɲɛta ma an ka jamana kɔnɔ. Mamara Berthe k'i fo k'i waleɲuman dɔn Petit Gimba ni ale ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye ale kɔni ye ŋaniya ta sa k'a fɔ ko ɲɔgɔlɔnbɔla muso minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ Fana Berthew min ye buguɲɛriw ye ka taa se a tɔgɔ ye di Catherine ninnu ale ni Jɛma Fima ani a tɔ ɲɔgɔnnaw sa k'u bɛna n'olu de fara ɲɔgɔn kan Keba seli dugusajɛ ale Petit Gima yɛrɛ ni Madu Wɔlɔ olu ka yamaruya kɔnɔna na yaasa ka se ka ɲɔgɔlɔn su sigi palais de sport kɔnɔna na min ye Petit Gima ya kɔni ye jaw ci an ma fɔlɔ n'Ala sɔnna a ma kumakan labɛnw bɛ sen na a na olu fana bila ka na miirina ye nana cogo di munna a ye ni musoba ninnu fara ɲɔgɔn kan seko ni dɔnko kɛnɛ kan ka se ka o fana ɲɔgɔlɔn mɔgɔ hakili lajigi baara min na k'a ko la sa olu bɛna ɲɔgɔlɔn min bɔ n'Ala sɔnna a ma ani Yusuf Keyita n'u b'a wele Petit Gimba an n'a yɛrɛ na tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye kosɛbɛ ɲɔgɔlɔnbɔla denmisɛnninw caman fana faralen don ko in kan su kɛrɛnkɛrɛnnen don su min na a bɛna na kɛ sa seliba dugusajɛ o tɛ samedi ya seli dugusajɛ ye seli o awɔ Keba seliba la n'i ma laya sɔrɔ samedi n'i ma sɔrɔ juma samedi dagalen don ye wa dimanche dagalen don ye yanni lazara cɛ u ko ten donc seli don bɛ ye seli ye a dugusajɛ ye seli ye fo ka taa kalo sasa o ye seli ye Petit Gima an b'a fo Coupe du Mali ko Stade Malien ale y'a ta kɛra stade 26 mars la premier ministre Ablaye Mayiga général de division ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ministre caman tun bɛ baara in kɛra sibiri don mai kalo tile 31 a yira sa k'a fɔ ko min ye joliba kɔni ye ko ale y'a da ye kosɛbɛ stade da la nka ndolatan kɔni bɛ taa kun fori yɔrɔ min na sa Stade Malien ale kɔni sera ka cɛlu dasi min ye ndolati kɛnɛ kan ye sa Keba an b'a yira sa k'a fɔ baaraba minnu kɔni kɛra kɛnɛ kan ye o ye ka jɔnjɔn k'o di Stade Malien mɔgɔw ma ani miliyɔn 25 min ye joliba ye ale ta kɛra miliyɔn 10 ye ale ni fleur o dira ale ma sari ta kɛra miliyɔn 25 ani trophée kɛnɛ ka sa fédération mɔgɔw ye donbolo kɔni kɛ maa caman ye premier ministre bɛ o la ministre des sports b'o la ani maa minnu y'u dɛmɛ ani dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ko san wɛrɛ ta ko ala ka o yira na ɲinan san kɔni kɔnɔna na sa an bɛ se ka fɔ ye SAD a kɛra champion ye a ye coupe du Mali fana ta a ye doublé ta ligue des champions kɔni o kɛra ko anw ka entraînement kɛ bɔlɔntan Paris Saint-Germain est-ce que Inter do Keba
mun y'aw dasi olu don o don lutura wa luturo de wa ma juya wa turuna kɛlɛ kɔnɔ dɛ 5 ani fu ni ɲɔgɔnna kun famana ka kɛ dɛ an b'a fɔ PSG mɔgɔ ma ko félicitations fana Ligue des Champions ta lolo kelen na fara u ka dileki ka sisan sa u fana na lolo sɔrɔ Marseille dɔrɔn de kun y'a ta Faransikaw fɛ Basile boli ka kunkolo la bi o y'a sɔrɔ Abedi Pele bɛɛ lajɛlen kun bɛ a wagati olu kun bɛ jouer Marseille fɛ u ye Milan de ci final la sɔgɔma in na ta k'o jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛɛ lajɛlen k'an ka sɔrɔsiw senkɔrɔma don nin waati in na an bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri an bɛɛ lajɛlen k'an ka jamana dɛmɛ yaasa nin waati gɛlɛman minnu bɛ jamana kɔnɔ olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45